Mina kan e kono yara. Mina de. Ngo jino kan dari kuwesra la ne kunyo pa. Okay, jalan kata. Orang dalam tala. Je suis chauffeur ancien, chauffeur à la retraite de Poutine. Poutine chauffeur en retraite. Ay que jinte sa flavor. Frentala, me sa flavor. Ega bulano. Ega bulano fa yame. Nantum ni la de bangul. Nigeria Coiffure, PDG Belebele Sani Abacha, diplômé en coiffure et en maquillage, enseignant dans la coiffure et en maquillage. Anaka Kundlana Warabao, Oula ou Deldangola, au Musolakao, Naumogobe Kundla Jogo Fonfena, Nimbela de Lebeken Watina, Gurugarani, Obidigeni Watina, Kafara Akafularuka, Ugo Fanansri, Grobineo, Kauka Nigeria, Misorosri, Anauka Nigeria Kale Koda, Yorokele Nigeria Coiffure. Nitaranika Koyamusoe, Nigeria Coiffure la, Bolmamuso Kundigi, Okumbi Blanfou, Kaka Maquillage Kefu, Katlaka Kafular Ko Fanansri Fou. Soin de visage, obike no, minye koyamsoe, bouton fait on fait binye dala, ubo bela dile traité ko bampeo, ningi nyeda ke ina fo dugare, oye fouye, femi koyamso ka mobile obi décoré fou, kafara konyoke ka ofana kumbi de la fou, Nigeria Coiffure la, konyoke obi maquillé fou, ki ka koyamso kundla ni cheveux brésilien, wa oye fouye, tayoro kele Nigeria Coiffure, koyamso promo prix oye 30,000 francs, wa worodro, yasa ki ka mariage la be on bela dile ke kasore me ware chamambo, tayoro kele Nigeria Coiffure, ika mariage orobu, tout dernier, tout nouveauté, à Santa walima alueta tayoro kele Nigeria Coiffure wa Nigeria Coiffure mogo be se ka déplacer kata ika koyemso dlan fika village la olasa ibita rendez-vous ta jona Nigeria Coiffure alla ko donné do bi kateme ubeka Nigeria Coiffure numéro 1 bibina Nigeria Coiffure be tubabu kundlan ko maquiller anga hotel baba ou la Bamako ya ko sababu ke ukaseko anuka dongoyi meshi nasugo na cheveux brésilien kuni mogo bola o sandadi soroy kunsigi mugu jamanja anasurumani min ta fe ka meshi ka kuna walima ka ke napi ka dlanko nyuma tayoro kele Nigeria Coiffure ka chapeau brésilien posé ikuna ki ke nyogonte ani nyogoma dai yoro kele mpeo Nigeria Coiffure minum ba fe ka kundlan kala walima ka misoro siri walima ka maquillage kala ki ke maquillage kala nganae tayoro kele mpeo Nigeria Coiffure femi e chela kawe olu fana kumbi coiffure ma minum be ni aw kunzigi jeledo femi e finae uboke ikuna kasoro ikuma nogo ka fara teinture couleur na sugu bela jeleka umanyina pedicure manicure ko mo minum imprenedo traitement de cheveux ani kafara maminu nolu kuziki karikarlelo ni wati na machine dakabana bu bolo yeno mimbe meselu steriliser ka désinfecter kafara kun coiffer machine na fananga abo steriliser ka tlaka désinfecter ka ukanyene ke ro bashi u décorer ana uka dine kene o kulu fanan décorer ika mariage mobile o dakabana lueta bi soroy grobineo ka auka chapeau brésilien kala konyuma akaki sagoy ou bien akalala amanya tayoro kele Nigeria Coiffure ubi segaka ka kala ninga ki sagoy ni ka chapeau walima ika chapeau brésilien nogora ou bien afrikera ta Nigeria Coiffure la uba koni produit nyumae ka lakuraya ninga ki sagoy che ou bien muso ni kera sababuye katani konya muso ye Nigeria Coiffure la ka maquiller waribi dima ka ki ka boloma farae wa ka tlaka boisson sumale dima Nigeria Coiffure adando ka konya muso maquiller konyuma ki ke nyogonten ani nyogomadae yoro kele Nigeria Coiffure ka maquillage bibina a nyogonten Nigeria Coiffure climatisé le no show anitle ki kundla ki maquiller salon chenyumambaina salon sumalemba din kononana classe dado damu danrodo Nigeria Coiffure bilama a nyogonten adresse kele immeuble Touré avenue Kasekeda Bajalan Tourala téléphone 64 11 27 15 Belebele Sani Abacha Dangoroba awula del Nangola tu le monde part en couille. Je ne vais pas finir avec les filles. C'est les garçons de maintenant qui est. Aujourd'hui aussi, c'est le monde part en couille. Patara kontalare aga valmani am Nigeria Coiffure la Nigeria Coiffure ha ou fle Bajalan Tourala au kanga ta enori olu fle ube orobu louer ube formation ke mo kuna al ni mobility bolo ube mobile louer na kun dara mobile la kun tena nega moto lo ube mobile louer mo ma ube ga mobile fengal la ben ube promo de la faut pas le 1er janvier go beke promo la
kɔɲɔmuso a minɛ bɛɛ bɛ labɛn 6000 dɔrɔn u bɛ formation kɛ u bɛ mobile louer u b'a bɛɛ di mɔgɔ ma n'o tɛ olu ka maquillage ka ɲi dɛ n'o tɛ i fana ka kɔɲɔmuso ɲɛda kun man ɲi dɛ walahi a bɔ mariage a sini a bɔ mariage